finitigi fila olu kɔni fatura ko ka sabu kɛ dugujukɔrɔmugu kɔni ka tiɲɛni ye. Bafilabe mara la kɛrɛnkɛrɛnna Tomura mara la ko olu kɔni tɛna ɲina 22 kɔni fête. Banaba sira la a yirala k'a fɔ ko lɔgɔjɔla dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko banbagati wale dɔw taara ka ɲɛsin u ma ni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ni o kɔni fatura. Ayiwa kumaɲɔgɔnya kɔni samanen don Alassane Ouattara ale ni Mali kɔni cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Ka sabu kɛ Ivoirien ka finitigi minnu minɛlen bɛ an fɛ yan nɔ. An balimaw aw bisimilayi an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibaruya ninnu kɔni na ko o ɲɛfɔw ye. Kibaruya fɔlɔ o de ye k'a fɔ ko min ye Mali kɔni kɔrɔnyanfan ye ko an ka finitigi fila bɛ yen nɔ olu kɔni fatura ko ka sabu kɛ dugujukɔrɔmugu ye. Ayiwa kibaruya minnu sera mo koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko karido min tun ye septembre kalo tile 11 ye ko min ye kɛrɛnkɛrɛnyala an ka jamana kɔni kɔrɔnyanfan fɛ ko finitigiw ka mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko yɛlɛla dugujukɔrɔmugu kan n'o sababuya la ko maa fila kɔni bɛ olu fatura maa saba kɔni fana bɛ yen nɔ olu kɔni joginna kosɛbɛ. Ayiwa ni kibaruya ninnu kɔni lasera ma ni diripa ye ni ale yɛrɛ ye finitigiw ka kumalasela ye olu kɔni ye nin communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waleya de taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma. Ayiwa min ye tarata dɔ ye septembre kalo tile 13 kɔnɔna la Al-Qaïda maaw kɔni ka jɛkulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ bolofara dɔ bɛ yen olu kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko nin waleya ye olu de nɔ ye ko sabula olu ye nin baara jugu ninnu kɛ ko ka ɲɛsin an ka finitigi ninnu kɔni ma ko u ka laɲini yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko de ye k'a fɔ ka finitigiw kɔni bɔnɛ u ni la ko wa ko olu ka laɲini kɔni dɔw sabatira ko sabula maa fila kɔni bɛ yen nɔ ko olu fatura. Ayiwa an kɔni bɛ dugawu kɛ finitigi minnu fatura ala ka badabada dali kɔni nɔgɔyaw ye wa an ka finitigiw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna décourager sabula u bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka ni majugu ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Tomura mara la ni ale yɛrɛ bɛ Bafilabe fan fɛ ko ɲina ko olu kɔni tɛna 22 kɔni fête. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko Tomura mara kɔni maire kɛrɛnkɛrɛnna Wusubijana ale n'a Lamini ko ale kɔni bɔra ka kuma a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ɲina 22 septembre n'o ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya ta don ye. Ayiwa a ka kuma kɔnɔna la ko o waleya ninnu kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de ye k'a fɔ sango ko ɲɛnajɛ kɔni kɛra wa ɲɛnajɛ in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko min ye dugukɔnɔmɔgɔw dɔw ye ko olu kɔni ye kɛlɛ dɔw kɛ ko fo ka jogini kɔni bɔ a la o de kɔni hokumu na a y'a yira k'a fɔ ko Tomura kɔni la Lamini Wusubijana ala Lamini bɛɛ lajɛlen na ko nin waleya kɔni tɛna fête ko fête foyi tɛna kɛ 22 la ko sabula ko sango ta ko tiɲɛni bɔra la ko o de kun bɛna ɲina ko foyi tɛna kɛ walasa tiɲɛni kana kɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Banaba kɔni mara la a yirala k'a fɔ ko lɔgɔjɔla dɔw kɔni segintɔ ka b'u ka lɔgɔjɔ la ko banbagati wale dɔw taara ka ɲɛsin u ma ko maa kelen kɔni tun bɛ olu la o fatura. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko tarata don septembre kalo tile 13 kɔnɔna la ko nin ye lɔgɔjɔla dɔw ye olu kɔni tun bɛ ka bɔ Banaba ko k'u ɲɛsin ɲɔnɔ kɔni kan. Ayiwa ko ani kɛnɛ Banaba ni ɲɔnɔ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛrɛnkɛrɛnna wule ni ale ni kɔndo sira kɔni na ko nin ye banbagatiw ye ko u ye lɔgɔjɔla ninnu kɔni ka mobili kɔni lajɔ ko ka mugu kɔni ci maa kelen kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ko maa saba fana kɔni tun bɛ yen ko u ye u bololaminɛ bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ko ka taa n'u ye. Ayiwa ko wari min yɛrɛ minɛna ni maakofɔlen ninnu na k'a bɛ taa miliyɔn 6 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni na ko sabula ni maakofɔlen ninnu kɔni tun bɛ taa tarata o tarata u bɛ taa lɔgɔjɔ de la nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ka taa u ka feerew kɛ wa ko nin tun ye olu bɔtɔ u ka feerekɛyɔrɔ la ko o hokumu na ko banbagatiw ka nana bin u kan k'u bolola wari bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la. Ayiwa ni waleya in kɔni kɛlen yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛra walasa bolo bɛ se ka kari ni majugu ninnu kan cogoya min na. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Abidjan ni Bamako a kɔni gannen don kosɛbɛ ka sabu kɛ min ye Alassane Ouattara ye a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna colonel Assimi Goïta kɔni wele bɔgɔ jeninen sanfɛ ONU kɔni na. Ayiwa kibaruya min sera mo koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko Assimi Goïta ko min ye Ivoirien ka finitigi 46 min b'an fɛ yan nɔ ko olu kɔni tɛna bila ko fo Maliyɛnw ka maa minnu bolilen bɛ ka t'u dagayɔrɔ kɛ Côte d'Ivoire ye ko fo olu ka segin ka na Mali la sabula a yirala k'a fɔ ko mandat d'arrêt international de kɔni bɛ nin maakofɔlen ninnu kɔni kan. Ayiwa o maa ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ Bubu Sise Karim Keita ale ni cɛman Iber Kulubali. Ayiwa ko nin kumakan in kɔni fɔlen Alassane ale y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ko ninnu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko min ye Mali président ye k'a k'a fɔ dɔrɔn ko a bɛ fɛ ka ale ka finitigiw kɔni ta otage la ko sabula ko nin ko ninnu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Ayiwa an b'o kɔni sen fɛ fana min ye nin maakofɔlen ninnu ye n'olu bolilen don ka bɔ Mali la a yirala k'a fɔ ko cɛman Iber ko ale kɔni bolila ka bɔ Côte d'Ivoire nin kumakan in kɔfɛ ko ka i kun ɲɛsin Faransi kan wa min ye Bubu yɛrɛ Sise ko ale kɔni taara Niger kɔni dugu kɔni kɔnɔna la nka an bɛ wagati min na ko bi Karim Keita ale kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔni kan. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ko nin maakofɔlen ninnu kɔni
mandat d'arrêt kɔni ma da u kan dɔwɛrɛ la o de ye k'a fɔ ko min y'an ka finitigiw kɔni ka minɛnko ye ko o wari ŋananguni na ko ani ma kofɔlen ninnu kɔni sen kɔni kun b'a la min yɛrɛ ye cɛman Ibrahim Kulibali ye ko ale yɛrɛ kun ye a wagati Ibrahim Boubacar Keita ni ala ka ɲinɛ la o kun ka ministre de défense ye ayiwa ko o de senfɛ ni ma kofɔlen ninnu kɔni nɔ minɛlen don k'u ka segin ka na Mali la walasa u bɛ se k'u yɛrɛ jɛya cogo min wari taara yɔrɔ min k'o ɲɛfɔ nka ni ma kofɔlen ninnu kɔni ma segin ka na Mali la hali bi wa min yɛrɛ ye transition kɔni ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale mago bɛ ninnu na walasa u bɛ se ka juger ko sabula mandat d'arrêt de kɔni dalen don ninnu kan ayiwa o waleya kɔni senfɛ maliyɛn dɔ fana bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mustafa Ben Barika ye ale fana nɔ minɛlen don ale kɔni tun bɛ Lomé jamana kan ko ale kɔni tun kan ka taama kunkurunin kɛ ka bɔ Lomé k'i kun da Kore kan ayiwa o taama ninnu senfɛ ale sera Faransi ko sabula mandat d'arrêt kɔni bɛ ale kan Interpol mɔgɔw ye ale kɔni wele Interpol o ye k'a fɔ jɛkulu dɔw de bɛ yen nɔ n'i b'o jɛkulu la Interpol kɔni b'i wele walasa k'i ɲininka k'a fɔ ko i bɔra dugu min na n'o dugu bɛ Interpol la ko mandat d'arrêt b'i kɔ olu kɔni b'i wele k'i ɲininka ayiwa ko Faransi Interpol mɔgɔw kɔni ye Mustafa Ben Barika kɔni ɲininka ka sɛgɛsɛgɛ wa olu y'a jira k'a fɔ ko kumakan min fɔlen don a ma k'a fɔ ko a nɔ b'a la ko o kumakan ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye olu kɔni fɛ o kɔni ye nin maa kɔfɛlen kɔni bila a minɛlen kɔni kɔfɛ Faransi ale sɔrɔla ka taa a ka ci la ayiwa o la maliyɛn dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Faransi kɔni bɛ ka min ye an ka cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ye ko Faransi kɔni bɛ ka o dakɔrɔbɔ a ka nin waleya in kɔni senfɛ nka an bɛ wagati min na ko bi min ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ma kuma hali bi nin koɲa ninnu na fɔlɔ nka an kɔni b'a sigi k'a fɔ aw ye ni min bɔra o la an n'o fɔ aw ye an ka don kibaru kɔni kɛnɛ kan ayiwa an balimaw ni kibaruya kɔni tun b'an bolo ka da aw tulo kan